بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت في شرفلا لجبا أمي أوفو كولي من دون كدل الله سبحانه وتعالى في ala ka hinɛ n'a ka kisi n'a ka barika ala ko jidi ko caya ne na o kelen kelen na bɛɛ lajɛlen kan ma Adabatoul Coran aw ma fili kuranɛ kunna an bɛ o tabali de sanfɛ ka bɔ ka baro kɛ n'aw ye kuranɛ suraw kan kuranɛ ayaw kan u ye batow fɔ cogoya minnu na walasa n'an ye o kɔrɔw dɔn o bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ dusukun bɛ minɛliw kɛ an bɛ ka baara minnu kɛ an bɛ u tɔnɔw bɔ o hukumu kɔnɔ an bɛ kuranɛ sura 57 kan n'o ye suratul hadidi nɛgɛ kofɔ sura sigida tɛmɛnenw na n'o ye dɔgɔkun tɛmɛnen an ye sura in ta ka sigida dɔw di aw ma a la bi an bɛna wuli a aya 19 ni ka taa bila sura aya 24 na ka ta 19 ka taa bila 24 an bɛna o de di aw ma bi sigida nin na aw bisimila an ka jɛ ka kala ɲɔgɔn fɛ fɛn min mana sɔrɔ walawalali la an ka sɔrɔ ni ka o di bismillahirrahmanirrahim والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب كفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يعطيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تعصوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما أتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد ninde suratul hadidi nya fo ye chuko mi ka damne ayata ani kononto ninga tabla aya muga ani nani yorola anye abla dua kun temene na yoro mina sarakati bola chemau na musomo munu he ala donon ko nyumana allah ta'ala ko abina saracha mandi oluma ku ka sarasigi yoroma chama no de ka double yudaf lahum walahum ajrun azim okmana fe anye abla obla yoro indela allah ta'ala ko walladhina amanu akomunu ngera limaniya bagawiye kadda allah subhanahu wa ta'ala la umasonga doere bato kafarala kan o farala makungo bani nangolo ko bato ma fen bela jelena ka ala don umaye ka ala bato ka limaniya ka dala ku ka kodi alama walladhina amanu billah munun dara ala la umada wa rusulihi udara cibala ka fɔ muhamadu amma ko in bɔ a yɛrɛ la fiyewu muhamadu ye ala ka ciden de ye ka da ala la
o ti maa nafa n'i ma limaniya ka da ciden na. O kɔrɔ ye Allahu Ta'ala ye o kɛ ciden ye k'o ci an ma f'i ka da la k'a fɔ Muhamadu ye Allahu Ta'ala ka ciden ye. A ko minnu dara Ala la ka da ciden na ulaika humu siddiqun na k'olu tigilamɔgɔ olu ti maadenniw ye dɛ, olu garadi ka bon. Olu garadi ye jumɛn ye? Ulaika hum, olu de ye mɔgɔ ye siddiqun na minnu bi mankutu ni tiɲɛtigiya ye. Sidikuya daraja, tiɲɛtigiya ye galon dɔ de ye, lahara jɔ don. Tiɲɛtigiw o ye jɔyɔrɔ dɔ de ye, o ye valeur dɔ de ye, o ye bonya dɔ de ye, o ye karama dɔ de ye, bɛɛ t'a sɔrɔ. Ala ko minnu sera ka limaniya ka da Ala la ka da ciba la, ko tiɲɛtigiya o daraja o galon lahara ko b'o tigilamɔgɔ bolo. Wa o dama tɛ, wa shuhada'i, mɔgɔ minnu sara Ala ɲɛda kama kɛlɛ ɲɔgɔn terekɛyɔrɔ la, juguw kɛyɔrɔ ka bamuru bɔ ɲɔgɔn fɛ, cɛ minnu binna o kɛnɛ kan, ko mɔgɔ minnu limaniyara ka da Ala la ka da ciba la, ko i b'i n'a fɔ mɔgɔ min binna seedusuya kɛnɛ kan, jihadi kɛnɛ kan, bamuru bɛ i bolo. Wa shuhada ko u b'i n'a fɔ fɛnɛ mɔgɔ minnu binna kɛlɛ kɛnɛ kan, inda rabbihim, olu kɔni u ma yɔrɔ la, mujahidu de bɛ nin lakali k'a fɔ ko kullu man amana billahi wa rusulihi, maa o maa limaniyara ka da Ala la ka da kira la, fa huwa siddiqun wa shahidun, ko tigilamɔgɔ ye tiɲɛtigi de ye, wa o tigilamɔgɔ ye seedusu de fɛnɛ ye. Ala ko shuhadaw ninnu ani sidiku ninnu inda rabbihim, olu kɔni u ma yɔrɔ, lahum ajruhum, olu sara b'u ye, wa nuruhum an'u ka nɔrɔ, bimaana lahum fil akhira sawabu jazil, sara b'olu ye lahara sara min ni danti a la fiyewu baraji la. Wa nur, nɔrɔ fɛnɛ b'u ye, allazi yasa bayna aydihim wa bi aymanihim, nɔrɔ min bɛ kɛ u ɲɛkun tilenna ani u kini bolo yan fanw fɛ, i n'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛna an y'a fɔ cogo min, nɔrɔ tɛ mɔgɔw bolo kumana min na, nɔrɔ bɛ kɛ olu tigilamɔgɔw de bolo. Wallazina kafaru, nka mɔgɔ minnu ye ne Allahu Ta'ala fitiringaleya ka ban ne Allahu Ta'ala ka kelebanciya ma, olu tigilamɔgɔw wa kazzabu, u ma dan fitiriwaleyali ma, u tilala ka galontigɛli kɛ bi ayatina, ne Allahu Ta'ala ka kabako bɛɛ lajɛlen na. Ne Ala ye fɛn o fɛn jigin k'o kɛ kabako ye, n'o bɛ se ka hakilima hakili segin a ma, olu y'o bɛɛ galontigiya. K'a fɔ ko kow kɔni kɛra u yɛrɛ ma de, n'a fɔra u ye ko Ala de ye kabakolo dulon, Ala ye dugumakolo dulon, olu ko la ko nin bɛɛ kɛra a yɛrɛ ma de, yiriw falenna u yɛrɛ ma, olu kɔni bolo foyi tɛ yen ko tigi dɔ bɛ a la n'o ye Ala subhanahu wa ta'ala, olu bolo fɛn bɛɛ ye yɛrɛ ma ye. O kumana fɛ an nana ten, an bɛ sa ten, olu kɔni bolo fɛn bɛɛ kɛ zabu ye, fɛn bɛɛ galontigiya Allahu Ta'ala ka kabakow la. Ulaika, ko tigilamɔgɔ ninnu ashabu jahim, wallahi k'olu de ye jahanɛmɛ kɔnɔmɔgɔw ye, olu de ye jahanɛmɛ dungew ye. N'a fɔra ashabu jahim, ashabu de ye c'est à dire que jahanɛmɛ somɔgɔw, jahanɛmɛ kɔnɔmɔgɔw, jahanɛmɛ dungew. Ni ashabu jahim fɔra, o kɔni kɔrɔ bɔli tɛ a la tuguni. Olu de ye jahanɛmɛ dungew ye, minnu kafiriyara Ala ma ka Allahu Ta'ala ka kabakow galontigiya, olu de bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ, jahanɛmɛ dungew don. Elamu, kuranɛ ko a y'a dɔn, elamu a y'a siga bɔ aw yɛrɛ la, aw lamɛnnikɛlaw k'aw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn, ya ma'ashara sami'in, a y'a dɔn, annamal hayatu duniya, ko nin diɲɛlatigɛ min filɛ nin ye n'aw b'a kɔnɔ, Ala de bɛna diɲɛ fɔ an ye sisan. Ko a ye lamɛnni kɛ, elamu, a y'a lamɛn aw k'a dɔn, annamal hayatu duniya, k'a fɔ nin diɲɛ bɔ min n'aw b'a kɔnɔ, diɲɛlatigɛ in, la'ibun, foyi tɛ tulonkɛyɔrɔ kɔ. Je dɔrɔn de don, tulonkɛyɔrɔ de don, k'i yɛrɛ nisɔndiya k'i yɛrɛ laɲina, ko o de don. Diɲɛlatigɛ yɛrɛ la'ibun, tulonkɛyɔrɔ don, k'i yɛrɛ sɛgɛn, k'i nikun dengu, wallahawun, ani yɛrɛ ɲinayɔrɔ, wallahawun bimaana shughlun yashghaluhu anil akhirah, a bi maa ɲina lahara jɔ dɔn kɔ, wa zinatun, wa diɲɛ ye parili yɔrɔ dɔrɔn de, masiri dɔrɔn de don. Fini caman don, ka yɛlɛ a yɛlɛn kan fɛn dagabanaw kan, a so dagabanaw, walima a mɔbili dagabanaw, walima a avion dagabanaw, walima ka don a so dagabanaw kɔnɔ. Diɲɛ ye nin dɔrɔn de ye. Tulonkɛyɔrɔ, yɛrɛ laɲinayɔrɔ, ani yɛrɛ masiriyɔrɔ, n'o de ye i bɛ yɛlɛ fɛn min kan bolimafɛn na k'o kɛ fɛn masirilen ye, walima i bɛ don so min kɔnɔ k'o kɛ so masirilen ye, walima i bɛ fini min don k'o kɛ fini dagabana ye. Ko diɲɛ ye nin de ye, wa tafakurun, ani wasobanciya bayinakum a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ.
o kuma na fa anw de ye karisalakaw ye anw de ye karisalakaw ye aw tɛ foyi ye aw ye jɔnw de ye anw de ye karisalakaw ye wa anw denw o ka ca aw denw ye an ka nafolotigi ka ca aw ka nafolotigiw ye anw de ye miliyardɛriw ye anw de ye izinitigiw ye ko diɲɛ kɛra wasobanciya yɔrɔ dɔrɔn de ye wa takasurun fil amwali ani ka waso ɲɔgɔn na k'a fɔ anw ye nafolobatigiw ye wal awladi anw den ka ca aw denw ye ala ko diɲɛ mankutu yɛrɛ bɛɛ filɛ kɛ masali gaisini ko n'i tɛ diɲɛ misaliya dɔn a misaliya b'i n'a fɔ sanji ajaba kufaru nabatuhu i n'a fɔ sɛnɛkɛla kufaru min fɔra yan a kan bɛ sɛnɛkɛla de ma al kufaru huna bimana azurra'u sɛnɛkɛlaw ko diɲɛ misaliya b'i n'a fɔ sanji n'a jiginna sɛnɛkɛla ka foro kan ni sanji jiginna sɛnɛkɛla ka foro kan sɛnɛfɛn bɛ ɲɛ sɛnɛfɛn a bɛ binkɛnɛya a bɛ k'a sago ye ni forotigi yɛrɛ y'i jɔ ka foro lajɛ k'a fɔ sanji nana fiɲɛ mana don a la ka a da ɲɔgɔn kan ka taa i b'a ye a bɛ nisɔndiya a fari bɛ foni k'a fɔ jɔn ko ala ɲinan n na malo caman kan walima n na kaba caman tigɛ walima ne ka ni jardin in kɔni sanji nan b'a ka nin ye cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ n ka jardin in a na yiriden caman di n ma ko sɛnɛkɛla bɛ nisɔndiya ni sanji jiginna foro kan cogo min na k'i jɔ k'a lajɛ ka nisɔndiya ko diɲɛlatigɛ misaliya ye o de ye summa yahiju sɔɔni sɛnɛkɛla in ka foro i b'a ye ni waatinin sera a bɛna pɔsɔn-pɔsɔn o kɔrɔ bɛ de ni sanji tigɛ waati sera i bɛna ye k'a fɔ foro in a bɛ fasɔn-fasɔn fatarahu musfaran i bɛ bali k'a ye a sayisayilen summa takunu hutɔman sayisayilenya kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka na kɛ fɛn jalan ye fɛn jalan min a bɛ mugumugu summa yakunu hutɔman a bɛ kɛ fɛn mugumugulen ye ni fiɲɛ donna a la a bɛ taa n'a ye kuranɛ b'o fɔ an ye yɔrɔ wɛrɛ la tazurruhu riyah o kumana fiɲɛ kɔni bɛ don a la o bɛ taa n'a ye fan bɛɛ malo ɲɛlenba n'a nana ka ni malo nana a bɛna pɔsɔn-pɔsɔn sanji mana jɔ a kalen a bɛ da tile la a bɛ ja n'a jara u b'a gosi a kalakala in fiɲɛ bɛ don a la ka taa n'a ye o de ye summa yakunu hutɔman a bɛ kɛ fɛn jalan ye fiɲɛ b'a cɛ ka taa o kumana fɛ ko diɲɛ misaliya tɛ foyi ye nin kɔ adamadenw aw bɛ na a kɔnɔ aw bɛ na baaraw kɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ misaliya de filɛ adamadenw diɲɛ kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ sɛnɛfɛn n'aw nana aw bɛ kɛ aw ka foro o de ye i ma i kɛ ala ko kɛ walima i kɛ sitanɛ ko kɛ o kumana fɛ forotigi bɛ na kɛ foro kan Alahu Taala ka sɛnɛfɛn de ye adamadenw ye ni diɲɛ wulila a bɛ adamadenw kan n'a ye an ka kisɛ de ye mɔgɔ min kɛra ala dɔnna ye ɲɔkisɛ n y'a dɔn ɲɔkisɛ o bɛ kɛ bɔrɔ kɔnɔ forotigi bɛ taa n'o y'a ka so a b'a yɛrɛ nafa o la mɛ kalakala ninnu ani furu a n'a tɔw a bɛ tasuma don olu la foro kɔnɔ yan mago foyi t'olu la o ma adamadenw fana bɛ tan de ni diɲɛ wulila ala de bɛ n'a lajɛ minnu kɛra kisɛ ye o de ye minnu ye ala dɔn ka ala bato ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka ɲuman to olu de ye kisɛ ye ala b'olu fara ɲɔgɔn kan k'olu lasago k'olu bila arijinɛ kɔnɔ o kumana fɛ minnu ko sa ko an k'an tile kɛ minnu m'a woloma halala ni haramu olu m'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na olu y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ye k'a bɛɛ k'u kun k'u sigi n'a ye o kumana fɛ olu ye kala ye tasuma bi don olu de la olu de ye jahanɛmɛdenw ye yarabi ala kana an k'a ye ala kana an ɲɛ da jahanɛmɛ kan fiyewu ala ko wa fil akira ko nka lahara jɔ don azabun shadid ko ɲangata bi lahara o ka gɛlɛn wallahi o ti di maa si ma fo maa min fitiringaliyara ala ma wa magfiratun ko wa lahara in fana jurumu yafa bɛ min allahi ka bɔ ala yɔrɔ wa ridwanun ani diɲɛ c'est à dire ko lahara ko jurumu yafa bɛ mago to bɛ ka bɔ ala yɔrɔ ka da ka jɔnw ma wa ridwanun ani diɲɛ o bɛ di jɔnw ma el abrar ala dɔgɔyabaw minnu ye Alahu Taala ka sira minɛ k'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye k'a to ala ye wa mal hayatu dunya a ko diɲɛ ma kɛ foyi ye illa mata'ul ghurur fo a tɔgɔ bɛ di marchandise min kɛra ma lanɛgɛnna ye ka maa lamalasa wa mal hayatu dunya a ko diɲɛlatigɛ in ma kɛ foyi ye illa mata'ul ghurur bi maana mata'u za'il damunta min a bɛ maa nɛgɛn ka mɔgɔ malasa k'i ɲina ka bɔ Allahu subhanahu wa ta'ala ma sabiku ala ko a ye ɲɔgɔn dan bi maana tasabaku ayuhan nas
mɔgɔw a ye ɲɔgɔn dan ila maghfiratin ka taa jurumu yafa ma min rabbikum ka taa aw ma yɔrɔ la a ye ɲɔgɔn dan ka taa ala ka jurumu yafa ma o ɲɔgɔn dan in ti kɛ ni dɔwɛrɛ o bɛ kɛ ni baara ɲumankɛ de ye k'i bolo bɔ ala kotaw la o kɔrɔ a ye ɲɔgɔn dan sinji tuguw la a ye ɲɔgɔn dan balimaya kalali la a ye ɲɔgɔn dan hɛrɛ baaraw kɛli la walasa aw kɛ ala ka jurumu yafa sɔrɔ wa jannatin a ye ɲɔgɔn dan ka taa ala ka arijinɛ ma arduha dugumakolo min fiyɛ a bonya a panparan kɛ ardi samawati a bɛ i n'a fɔ kabakolo panparan a bonya kɔnɔ y'a dɔn n'i taara i jɔ i ka dugumakolo terrain na terrain b'an bolo yan 20 sur 15 30 sur 20 yɛrɛw fɛnɛ bɛ yen mais ala ko a bɛna arijinɛ min di mumini ma ko n'i t'a kare dɔn a ka kare a fiyɛ a bonya hakɛ k'o b'i n'a fɔ kabakolo bonya hakɛ wal ardi ani dugumakolo faralen ɲɔgɔn kan bonya min mana sɔrɔ diɲɛ dugumakolo bonya hakɛ ani diɲɛ kabakolo in bonya hakɛ dɛ ko ala b'o ɲɔgɔnna de labɛn k'o di mumini silamɛ kelen ma o de y'i ka arijinɛ ye o ye bonya dan ye dɛ o ye fɛɛrɛ dan ye dɛ o y'an ka taa ye dɛ o kumana fɛ ko mumini sara lahara jɔ don arijinɛ ko la ko arijinɛ de bɛ ala bolo arijinɛ min a fiyɛ a bonya hakɛ b'i n'a fɔ kabakolo ani dugumakolo fila mana fara ɲɔgɔn kan olu bonya hakɛ o de bɛ di arijinɛ den kelen ma o iddat ala ko a kɔni labɛnnen don lillezina ka bila mɔgɔw ɲɛ amanu minnu limaniyara ka da ala la o iddat ani arijinɛ in labɛnna lillezina amanu billah ka bila mɔgɔw ɲɛ minnu limaniyara ka da ala la wa rusulihi u ma da ala kelebanciya ma dɛ u dara ciba fɛnɛ na o de y'a to ala kelebanciya tɛ maa si nafa maa min ko ye kira bɔ a la a ye ala labato a kɛ kira labato n'aw bɛ ala fɛ a ye tugu muhamadu la o kuma na fɛ n'i ko ala dɔrɔn k'i tɛ kira fɛ o y'i ka bi kɛlen orije a ti jate a don cogo ɲɛna yɛrɛ i bɛ kule nka a ti jate o kuma na fɛ n'i b'a fɛ i ka ala kanu k'i nafa dɔrɔn i bɛ kira fara a kan zalika fadlullahi a ko o de ye ala ka fusamanciya ye koyi yu'tihi man yasha ala b'a ka fusamanciya di maa ma min mana ja arijinɛ min ko fɔlen filɛ ani jurumu yafa min ko fɔlen filɛ ni ala ka fusamanciya de a b'a di maa ma maa min mana ala ja wallahu zul fadlil azim ala de ye fusamanciya fɛrɛlen tigi ye fusamanciya belebele tigi ye ala de ma asaba min musibatin a ko foyi ma aw sɔrɔ kabi musiba la kabi masiba dɔ la fil ardi ni dugumakolo in sanfɛ bimaana ma yuhdas fil ardi musibatan min masaib a ko balaw foyi ma aw sɔrɔ ni dugumakolo in sanfɛ kabini balaw dɔra a kɛra sanjiko gɛlɛya ye o a kɛra dugukolo yɛrɛyɛrɛ ye o a kɛra sɛnɛfɛn tiɲɛ ye o a kɛra a tɔgɔ bɛ di yiridenw tiɲɛni ye o ko masiba foyi ma aw sɔrɔ ni dugumakolo in sanfɛ tɔɔrɔko dɔ la dusukasi ko dɔ la wala fi anfusikum walima aw yɛrɛ kun na i n'a fɔ bana walima fandanya walima denzaya walima balimasaya o n'a ɲɔgɔnna walima nafolo kasara o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ adamaden sɔrɔ ala ko aw k'a dɔn k'a fɔ o fɛn fɛn mana o sɔrɔ illa fi kitabin wallahi ko y'a sɔrɔ a sɛbɛnna gafe kɔnɔ a latigɛ la min kabila nabaraha yani a kɛ aw sɔrɔ yani sanjiko gɛlɛya in kɛ aw sɔrɔ k'a tun bɛ walan na ka kɔrɔ k'a fɔ k'a bɛ na dugukolo yɛrɛ min b'a la ka kɛ nin ye ko nin sɛbɛnna a mɛnna yani a kɛli cɛ densaya min y'i sɔrɔ nafolo kasara min y'i sɔrɔ ko latigɛ don latigɛ ka kɔrɔ adamaden yɛrɛ ye o de y'a to alakiraba b'a fɔ a ka hadisa dɔ la ko inna allaha kataba maqadir al ashiya qabla an yakhluqa samawati wal ardi bi 50 alf sanna ko Allah taala ye latigɛw kɛ k'a ban pewu yana kɛ kabakolo ni dugumakolo dan ni san 50 ye latigɛ danna ka sɔrɔ kabakolo ni dugumakolo ma dan san 50 de b'u cɛ o kumana fɛ n'o latigɛ nana o kana e tɔɔrɔ bilen o kana e degun bilen a ka kɔrɔ e yɛrɛ ye a ka kɔrɔ kabakolo ni dugumakolo ye jango e o kumana fɛ Allah taala ko foyi ma aw sɔrɔ masiba la dugumakolo in sanfɛ ya walima aw yɛrɛ kunna illa fi kitabin ko fo a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ lahul mahfuzi la n'o ye Allah taala ka gafe min kabila nabaraha yani a kɛ aw sɔrɔ inna zalika ala allahi yasir a ko kɔni o ka nɔgɔ ala ma kojugu k'a fɔ ko ka latigɛw kɛ ka ko aw nali ɲɛ o ye baara min o man gɛlɛ ala bolo o kumana fɛ ala tilalen nin bɛɛ lajɛlen na sa ala nana sɔrɔ ka adamadenw ladɔnniya latigɛ yɛrɛ n'a ye an sɔrɔ
o kuma na fa an kan ka blamne ko na ko ale Allah ta'ala ni mbike ni bela jelen ke likayla mungoson la ta'asaw aw kanana huzuna aw kanana toro ala ma fatakum ku fena ko ya awdan kanana toro ka fo munane make na folotigi munane make dentigi dengo gele abe min kan ka la tigera amena kana toro kay la ta'asaw ala ma fatakum femi dan kana nimisa no fe kana toro no fe ala yo latiga amena ayake kadda kumin ka ala yara de bi ado ala ti jugumanke ala ti jugumanke jugumanti ala ka kele na fiu ma fa'alahu jalil fa huwa jamil ala mana fɛn fɛn kɛ ɲuman don hali n'a y'a sɔrɔ la a kɛ kuma e m'a dɔn a ma bɛn e ma o kuma na fɛ ala bɛ min kɛ o ye ɲuman dama dama de ye i kana hujunu fɛn na fɛn min o y'i dan n'i ma o sɔrɔ kabi nafolotigi la walima dɔnnitigiya la walima dentigiya la o n'a ɲɔgɔnnaw wala tafrahu i kana dan fɛnɛ sago bima ataakum fɛn fɛn na ala ye fɛn min d'i ma k'a fɔ ala ye nafoloba di e ma e kɛ t'o kɛ dansago ye k'e tɛ hinɛ bilen e tɛ makari mɔgɔ la bilen i kana sɔn ka kɛ ten ko ala ye nin bɛɛ latigɛ kɛ ka kɔn an ɲɛ o de kama an kana na huzunu fɛn na fɛn min taara k'an dan min fɛnɛ dira an ma an kana kɛ dansagobaga ye ni o fɛnɛ ye maa min mana bila ala ka minɛn kɔnɔ k'a fɔ densaya y'i sɔrɔ walima balimasaya y'i sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw musiba y'i sɔrɔ sɛnɛfɛn tiɲɛna walima nafolo tiɲɛna o ye ko belebeleba ye kuranɛ ye min fɔ an ye suratu bakara la k'a fɔ o tigilamɔgɔw olu sara ka bɔ ala yɔrɔ dɛ wa bashiri sabirina alladhina iza asabatihim musiba ko ka sabalibagaw ni soja sabalibaga minnu ni musiba y'u sɔrɔ qalu u b'u kanto inna lillahi k'anw ye ala de tɛ wa inna ilayhi rajiun wa an bɛ segin ala de ma ni min ye ne sɔrɔ ne ye ala de ta ye wa ne bɛ segin ala de ma o kɔrɔ nafolo kasara y'i sɔrɔ densaya y'i sɔrɔ balimasaya y'i sɔrɔ i m'a da tere kun i m'a da foyi kun i y'a segin ala ma ko ala ne ye e de ta ye wa ne bɛ segin ala ma ala ko k'o tigilamɔgɔw nisɔndiya ulaika alaihim salawat ko wallahi kisi ni nɛɛma b'olu de kan min rabbihim ka b'o ma yɔrɔ wa rahma ani hinɛ wa ulaika humul muhtadun wa olu de ye kanda jɔnw ye nin bɛ suratu bakara la aya 155 halisa suratul hadid ala ko wallahu la yuhibbu a ko ala kɔni t'a fɛ fiyewu ala ti maa si fɛ maa jumɛn kulla mukhtalin maa min kɛra wasobanci ye fakur ka dansago mɔgɔw kan wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin ala ti dansago la foyi fɛ mukhtal bi maana mutakabbir maa yɛrɛ bonyana o de ye mukhtali maa min a ti a tɔgɔ ye di maa si bonya ale bolo ale de ka fisa bɛɛ ye yɛrɛba don ale de b'a bɛɛ dɔn o kuma na fɛ a bɛ bɛɛ dɔgɔya ala ko k'ale ti yɛrɛ bonyana si fɛ fakur wasobanci adamadenw da la min bɛ waso mɔgɔw da la alladhina yabkalun ala sɔrɔla ka na nin mankutu ni fɔ k'a latiɲɛ o kuma na fɛ ni ka a jasi ala ko alladhina yabkalun maa minnu b'a la ka tigɛmagɛlɛya kɛ ka kɛ bakilu ye wa ya'muruna nasa u ma da u yɛrɛ kun ka bakiluya ma u tilala ka mɔgɔw yamaruya bilbukle ni tigɛmagɛlɛya ye a ta ti bɔ ka don ala ko la wa minnu ta bɛ bɔ ka don ala a bɛ tila k'i kan t'olu ma ko e bɛ k'i ta don nin na ko fantanya b'e sɔrɔ yan ko ala ko ala yɛrɛ k'a ka diinɛ dɛmɛ kɛ a ma fɔ ko se bɛɛ bɛ ala ya waritigi dɔw bɛ yen u ta ti don ala ko la wa hali ni maa wɛrɛ ko a b'a don ala u b'o tigi ladi ka bɔ a ma ko n'i ko i bɛ karamɔgɔ ninnu dɛmɛ ko n'i ma farati ko fɛntigi kelen fantan kɔnɔntɔ k'i laban bɛ kɛ u taa n'a ye ale ta ti don ala wa a bɛ tila ka mɔgɔw ladi ka bɔ a ma o ma ala ko minnu bakiluyara u ta ma don ala ko la u tilala tuguni wa ya'muruna nasa bil bukli ka tila ka mɔgɔw yamaruya ni bakiliya ye k'olu tigilamɔgɔw fa inna allaha huwal ghani ko ala kɔni diɲɛ bɛ o tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔ fa inna allaha huwal ghani ala de diɲɛnen don ala de karilen don ka bɔ o tigi bɛɛ kɔ alhamid wa ala de tanunen don e bɛ bakiliya ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw bakiliya ala ko ale diɲɛnen don i kɔ wa hali min t'i ye ale ala diɲɛnen don a ka danfɛn bɛɛ gani ale ala ye fɛn fɛn d'a ma ko ma s'a dɔ ma fiyewu a diɲɛnen don a bɛɛ kɔ hamid wa ale ala tanunen don ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ma ale ala tanunen don ni ɲumanya wale bɛɛ lajɛlen a tanunen don ni hɛrɛ wale bɛɛ lajɛlen faamucogo ɲuman ala kɛ a d'an ma nin de sɔrɔla bi sigida la ka lase aw ma an b'a Adabatoul Coran kanubagaw ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a faamucogo ɲuman ala kɛ o di an ma an bɛ dugawu kɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'an ka foli lase an ka diinɛ ɲɛmaa ma fa'alul khairati alil makam Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ale min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in dɛmɛ ala kɛ an n'a dɛmɛ
ayacha sire kabe dina in korota alake anna korota a jora jamana ye jigiye ka jamana kumabo ka jamana wera kumabo Sheikh Usman Madan Haidara isra bi ala de bolo ma do ba nye faso yi ta nye wal faso yi Haidara ya nya faso maliye ka nye wal jamana wi ka la ka jamana e ka la wal jamana wi Sheikh Usman Madan Haidara isra bi ala bolo alaki me ankoro alaki an yuruke ko mo nyumaye ka ufo ka wal mando aka nyama dalla ka fu Allahumma arhamna bil Quran Allahumma arhamna bil Quran اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار يا أرحم الراحمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم في أمان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى